Ok. Ok. Salam alaikum. An balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila sur chercheur. K'a ɲini aw fɛ vidéo min n'an bɛ k'a kɛ a y'a partager a k'a bila groupe WhatsApp la groupe Facebook la k'a bila page caman kan. An bɛ wagati bɔ an ka page a signalelen don a bɛ wagati bɔ mais a tɛ an la décourager an bɛ lutte min na parce que an bɛ lutte min na hakilina lutte de don. Donc o si t'an la décourager an bɛ continuer an b'an ka baara la. Musa i folen don fo yan fo Maɲanbugu. Donc an ye nouvelle duman dɔw sɔrɔ ani janfa dɔw bɛ ka labɛn Mali kama. Armée malienne a ye taa tugu terroristes la an ye nouvelle min sɔrɔ sɔgɔmada in na Tessit. An bɛna ka na an da don o la. O tɛmɛlen kɔ an bɛna an da don Mali ka plainte la ONU na. Komi plainte mɛnna ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka bɔ an bɛna ale proposition dɔw kɛ État ka proposition dɔw État ka se ka olu ta en compte pour que Mali plainte France ye baara min kɛ an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ plainte na cogo min na ONU na. N bɛna ale ka hakilina ni o fɛɛrɛw ka o fɛnɛ di aw ma. Mais pour que ka baara nɔgɔya a bɛ vidéo in a mago bɛ partage baden na est-ce qu'il y'a faamu. K'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rein dimi kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. Donc n'aw kɔngɔ an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka Cheikh Larabi fo n'o ye Tiyami a kɔrɔkɛ a fana a ka foli belebele bɛ ale de cɛ 60 don kalo la Mali ye. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ ni Lasana Kanɛ tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn. Ale fɔlɔ de kɛra dɔnnibaga ye i bɛ k'a ka tagali la min y'a yira k'a fɔ ko peuple malien joli tɛ bɔn tuguni. A ko in banna o de la a bɛ fɔ ko Lasana Kanɛ ŋunana. A ŋunana ko in banna wa a ma dogo mɔgɔ la ko in ma tɛmɛ une semaine kan. A ye baara min kɛ wa a ko tant que ale balolen bɛ France tɛ se ka don Mali kɔnɔ tant que ale balolen bɛ nin ye France ka ko de bannen. Aw ma ye France ka mangoya a bɛ ka se diɲɛ yɔrɔ caman na wa. A ka mangoya a bɛ ka mangoya Burkina sous-région yɔrɔ caman k'a fɔ Burkina autorités ye u kana u kalifa Cheikh Lasana Kanɛ la. A ka ca Ala fɛ m'a dɔn k'a fɔ France ka laɲini caman bɛ a tɛ sabati. Donc ka Lasana Kanɛ ka mɔgɔdamu fo n'o ye Aboubacar Kamara ka se Seydouba Kadria président ka se Lasana Dambele ma. A ye partage a augmenté pour que an ka daminɛ. O tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo. Cheikh Sala n'aw hakili b'a la k'a fɔ Muhamadu Abdoulaye Chouadou o mɔden don. Dilikaw don. Donc ni dilikaw fɔra yɔrɔ o yɔrɔ Kanjalo olu tɛ dogo ye tuguni Mali kɔnɔ bi dɔnnibaga kunda. Donc Cheikh Sala a ka foli belebele bɛ yan dankɔrɔba bɛ voyage la an bɛ wagati min kɔnɔna la. O tɛmɛlen kɔ ka Wura 1212 fo le premier opérateur économique min affiché k'a bɛ transition dɛmɛ. Fanga binna dɔrɔn a ko k'a bɛ transition dɛmɛ. Embargo kɛlɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maliyɛnw kana siran ko embargo en tout cas se o se bɛ ale bɛ fɛɛrɛ kɛ maliyɛnw kana kɔngɔ a kana muɲu. Wura 1212 a bɛ fo la o de la an taara tableau d'honneur d'a ma n'aw hakili b'a la. Donc a ye vidéo a ye a partager ka Segu Tunkara fo toujours le politologue l'infatigable a ka foli belebele bɛ yan. Asharafu Abuye Ayidara an fa n'an ka cɛkɔrɔba Cheicknɛ kalandenw bɛɛ ka foli bɛ yan n'o ye Cheicknɛ Amaw la n'o ye o den a ka foli belebele bɛ yan. Kɔlɔsi b'a bolo bila ko tɛ a bɛ ka Mali dɛmɛ a bɛ ka transition dɛmɛ ni mɔgɔw hakili b'a la a y'a fɔ ko IBK ye fanga sɔrɔli min kɛ a tɛ k'a ma hɛrɛ ye ko a t'i bolo jigin fo fanga in ka bin.
donc an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Buye Aïdara ka Cheikh Amala ka mɔgɔ bɛɛ fo. Est-ce que vous voyez? Donc an balima dɔ b'a la Cheikh Tia min ka numéro 78 78 03 03 an bɛ don an ka vidéo kɔnɔ sa malidenw a b'a kalama k'a fɔ Fransi a b'a ka janfa la ka Mali déstabiliser. An y'a fɔ a ye Fransi taara wele de bila terroristes ma ka renfort ɲini terroristes ye. A ye terroristes labɔ Afghanistan, a ye terroristes labɔ Syrie, a ye terroristes labɔ Irak, a ye terroristes labɔ fo Boko Haram fo Nigeria. K'a fɔ terroristes ye k'u ka ɲɔgɔn regrouper en passant par le Niger ka na Mali attaquer. O de la n'a ye nin tile fila ye. Ni tile fila n'a hakili b'a la Niger président ani France autorités u kuma o kuma u b'a fɔ ko la zone de Menaka est menacée. Ko État islamique ko k'a bɛ Menaka minɛ. Mais fo sisan bi an bɛ wagati min na Menaka ma minɛ. N'a ta k'a lajɛ tuguni n'i y'a siɲɛ joli ye u bɛ ka terroristes su k'u bila ka na Tessit. Ni ye Tessit attaqueli min ye a bɛ siɲɛ 3 siɲɛ 4 bɔ u bɛ ka Tessit attaquer. Zeyna an ye min mɛn ko Daesh n'o ye organisation État islamique ye kɔrɔlen an tun bɛ min m'u da o ye Al-Qaïda ye an tun bɛ min m'u da o ye Moujaw ye la Katiba de Masina. Mais ko Daesh ko de bɛ ka attaque kɛ bi an bɛ wagati min na Tessit balimaw a kana ɲini yɔrɔ jan dɛ u taara Daesh cɛ de avion na ka na u fili Tessit u taar'u donni de avion na ka na u fili Tessit u taar'u u ramasser de ka bɔ pays africains cɛla ka bɔ ni caman ye continent wɛrɛ la ka na u fili Tessit même balimaw u tɛ fɔ a kɔ an ye min mɛn ko tôt ce matin ko terroristes ye Tessit attaqué non ko Mali u ka attaque kɛ wagati min na ani Mali avion ka wuli o yɔrɔ bɛɛ a si ma kɔrɔ ni si ye an ka Albatrosiw n n'i y'a ta k'a lajɛ Gao ni Tessit olu bɛ se k'a kɛ est-ce que i y'a faamu en 20 minutes 30 minutes an ka Albatrosiw ani an ka Sukoyiw n ni terroristes y'a mankan mɛn a b'u ja tigɛ de u mana mankan mɛn sankolo la a bɛ kɛ terroristes kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma bombe ci a bɛ k'u kɔnɔ de k'i b'a kalama ko avion ser'u ma ka ban parce que bruit min bɛ avion in na le bruit est tellement effrayant. Mangan mi me avion nunu na, c'est tellement effrayant. I b'a ye k'a fɔ ni terroristes wulila dɔrɔn ni avion nunu de bɛ kɔn fɔlɔ ka taa terroristes ka kɛlɛ tiɲɛ u bolo ka t'u ka armes lourdes ka taa bɛɛ détruire k'u ka armes lourdes bɔ baara la hélicoptère d'attaque Mi-171 ni Mi-24 ni Mi-35 i b'a ye k'a fɔ olu bɛ sɔrɔ ka na ratissage daminɛ kelen-kelenni minnu bolila ka don kuluwow la ou bien ka t'u dogo yɔrɔw la olu bɛ olu pourchasseli daminɛ k'u ɲinini daminɛ k'u gɛnni daminɛ ka mugu wuli la ka tasuma wuli la an ka force spéciale olu bɛ progresser duguma o de la n bɛ min fɔ a ye malidenw ni France ma Tessit ye k'a to yen parce que ne t'a fɔ n ko Daesh dɛ ne t'a fɔ État islamique ni France ma Tessit ye k'a to yen France ka soldats bɛ ban sa la u ka régiment commando parachutiste n'o ye France ka force spéciale ye minnu baselen bɛ Po n'u ma Tessit ye k'a to yen a b'a kalama u b'u ka élément duman bɛɛ perdu u ka élément bɛɛ bɛ sa ka ban u ka légionnaires a bɛɛ bɛ halaki parce que minɛn min bɛ Mali bolo est-ce que i y'a faamu an n'an ye san 10 kɛ nin guerre la terroristes tɛ se ka Tessit minɛ n ko Tessit de bɛ la zone des 3 frontières n ko France y'i kanto ko Tessit k'o de tɛ se ka minɛ ko diɲɛ terroriste juguba bɛɛ bɛ Tessit armée malienne wulila walahi sɔgɔmada kelen ka Tessit minɛn ta sɔgɔmada kelen ka Tessit sécuriser sɔgɔmada kelen n'i y'a ta k'a lajɛ armée malienne ye baara min kɛ Tessit France ka 9 ans 10 ans d'opération a b'a ye k'a fɔ k'u ma se ka baara kɛ o de la armée malienne ye dankɔrɔba ye o de la anw y'an ka tɔn tɔgɔ da ko victoire et gloire fama parce que sebaya bɛ bi Mali armée ye Mali armée bɛ ka an kunna wolo n'i y'a ta k'a lajɛ bi Mali armée bɛ ka baara min kɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka dɔgɔn jamana min bɛ se ka baara kɛ armée min bɛ se ka opération kɛ 3 fois dans une journée 3 fois a bɛ se ka opération 3 kɛ a si ni si tɛ kelen wa i b'a sɔrɔ a si a localité si ni localité si i b'a sɔrɔ u si ma surun ɲɔgɔn na u bɛɛ ka jan ka opération spéciale 3 coordonnées armée min bɛ se k'o kɛ bi an bɛ wagati min na sous région kɔnɔ o ye Mali armée de victoire et gloire fama o de sen fɛ n balimaw a b'a ye k'a fɔ France b'a ka stratégie de déstabilisation min na Mali armée ye fɛɛrɛ de sɔrɔ a la fɔlɔ o tun bɛ tir kɛ depuis le Niger
Mali est dispositif renforcé en Niger frontière là. Mali est dispositif renforcé Tessit yɔrɔ la. Même min fois Mali ka base belebeleba de bɛ Tessit. Balimaw Tessit tɛ se ka minɛ. Faransi ko yɔrɔ min k'a tɛ se ka contrôler dɛ. Mali y'o de contrôler ko wa ko terroristes tɛ segin ka na. U tɛ na tuguni. O de la population sigira Tessit. Aw b'a kalama ni Tessit histoire ta k'a lajɛ. Depuis 2012 a b'a kalama ko sigi kun ma se ka kɛ Tessit. U ye G5 Sahel. U ye G5 Sahel min créé ko ka terroristes kɛlɛ. A b'a kalama ko terroristes ye G5 Sahel frappé k'u to Tessit ta. G5 Sahel bolila ka bɔ Tessit. Faransi fɛnɛ n'a hakili b'a la. Faransi taara i sigiyɔrɔ kɛ Tessit ye k'ale bɛ yen yɔrɔ contrôler. Don min na n'aw hakili b'a la Malidenw ko k'u ka hélicoptère fila k'olu donna ɲɔgɔn na u ye télescopage kɛ. N'a kɛra Tessit de k'olu ni terroristes bɛ kɛlɛ la. Ko ni terroristes to kɛlɛ la ko tellement que terroristes ka tasuma fanga bonyana ko Faransi ka avion fila tun bɛ tir la ko tir fanga bonyanen djihadistes bɛ ka tir kɛ hélicoptère ninnu kan hélicoptère kɛtɔ k'u bɛ arrière kɛ dɛ kelen kɛtɔ k'a bɛ arrière kɛ o nana fara dɔ in ka hélicoptère bɛɛ écraser n'o kɛra Tessit de o Tessit kelen dɛ Mali armée bɛ kɛlɛ de la ani terroristes diɲɛ don o don a bɛ ka terroristes bɔrɔntɔ diɲɛ don o don a bɛ ka taa tugu terroristes la diɲɛ don o don a bɛ ka terroristes de halaki n kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn Boko Haram ko Daesh ko Al-Qaïda ko Katiba de Masina n'u ma Mali ye k'a to yen adamadenw ni bɛ halaki n'u ma Mali ye k'a to yen terrorisme ko bɛ bɔ farafinna n'u ma Mali ye k'a to yen mɔgɔ caman bɛ bɔnɛ a den na dɛ sataw bɛ caya parce que armée alien minɛn min bɛ an bolo anw y'o de fɔ capacité ni minɛn min bɛ Mali armée bolo a capacité ka bon terroristes kɛlɛli ma wallahi a capacité ka bon duguci minɛn de bɛ Mali armée bolo duguci minɛn o de bɛ an bolo avion minnu bɛ Mali bolo est-ce qu'il y a faamu a ka ca plus de 30 avions wa an ka Sukhoi min tiɲɛna Russie ko k'u bɛ fɛn d'a ma ko min ka bon ni Sukhoi ye yɔrɔ Sukhoi 25 a caman de b'an bolo kelen dɔrɔn de tiɲɛna Mali la a tɔ baden bɛ Albatros baden bɛ hélicoptère baden bɛ wa u nana sɔrɔ tuguni ko Super Ticano u nana sɔrɔ olu fana bɛ en opération e balimaw sari minɛn min bɛ Mali bolo an tɛ se k'a bɛɛ utiliser terroristes sari terroristes kun ka dɔgɔ wallahi a minɛn utiliser la terroristes kun ka dɔgɔ minɛn min bɛ Mali bolo sari kɛlɛkɛ minɛn défensive offensive n'i y'a ta k'a lajɛ jamana wɛrɛ mana bin Mali kan bi Mali bɛ se k'i défendre donc terroristes kɛlɛli ka misɛn o ɲɛkɔrɔ anw tɛ k'an labɛn terroristes kɛlɛli kama dɛ anw bɛ k'an labɛn jamana o jamana n'i ko k'i magara na i bɛna armée malienne sɔrɔ ɲɛ Mali tɛ déstabiliser tuguni parce que an janfara de n'i ye Mali binnen Mali trahira de Mali janfara de i b'a ye k'a fɔ complicité de kɛra ka Mali janfa mais mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɔrɔbɔ Faransi ye mɔgɔ o mɔgɔ nɛgɛ a ye jamana o jamana nɛgɛ n'i y'i kɛ Mali armée kan n'i nana k'i b'an ka frontière dépasser u bɛ jahanama yir'i la u bɛ jahanama u bɛ fɛn yir'i la kabini Ala k'i da i sigilen tɛ ni fɛn min ye o de senfɛ an b'a fɔ bi Maliens a y'aw hakili sigi an tɛna bilan fɔ an b'a dɔn armée yɛrɛ bɛna ale bilan fɔ ko sɔgɔmada in na u y'u teliya k'u bɛ boli ka attaque kɛ tiga ma don a n'a la o u ka attaque wuli ani avion ka wuli kama a si ma kɔrɔ ani si ye u ye boli u sa tagama ye su min bɔra Ala kelen de b'a dɔn an bɛ armée malienne ka confirmation kɔnɔ n'olu ye bilan min fɔ an b'o bilan présenter mais bɛɛ k'i da k'i hakili latigɛ wa k'a fɔ Maliens ye tellement que armée bɛ baara la dugu de ka bon Mali ka bon kojugu armée bɛ baara la wa a bɛ k'i se kɛ sécurité domaine na est-ce qu'il y a faamu la sécurité 100% ka jamana lakana 100% diɲɛ yɔrɔ si a tɛ yen n'i ye États-Unis ta k'a lajɛ Amérique insécurité baden bɛ yen i b'a ye tuma bɛɛ i bɛ mɔgɔw ye k'u bɛ ka fusillade kɛ yɔrɔw la alors que u dun bɛ États-Unis présenté comme une puissance militaire ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ insécurité sɔrɔ yen i bɛ banditisme sɔrɔ yen donc o kɔrɔ tɛ ko armée tɛ baara la donc armée bɛ baara la banditisme ninnu olu bɛ kɛlɛ dɔɔni de bon Dieu merci Mali armée ye stratégie dɔ faamu an y'an ka policiers militariser a ka ca Ala fɛ o fana bɛna dɔ bɔ banditisme na siradaw la dugudaw la i b'a ye k'a fɔ armée ka présence tɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ye yɔrɔ o yɔrɔ libéré i bɛna a ye k'a fɔ policiers bɛna ka na yen yɔrɔ ninnu sécuriser u bɛna yen yɔrɔ ninnu u sigi yen pour que terroristes kana se ka segin ka don o yɔrɔ ninnu na a y'aw disi gosi n'a ka armée ye o tɛmɛnen kɔ an bɛ don an ka sujet filanan na Mali ye plainte ladon ONU kama ko preuve bɛ ale bolo Mali ko preuve bɛ a bolo Faransi kama
enregistrement image enregistrement audio no ye kumakanw ye Mali ye olu intercepté France ni terroriste cɛla la Mali ye tubabu su sɔrɔ tubabu su minnu mugu dogo terroriste la n'u bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u b'u éclairer n'u bɛ mugu ci armée malienne na Mali ye o image sɔrɔ Mali ye dɔw capturer an ye dɔw faga o préfet bɛ Mali bolo Mali y'a demandé est-ce qu'il y a faamu k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko France y'a ka espace aérien violé à plusieurs reprises an y'a fɔ ONU ye ONU ma kuma k'a mago t'a la o de la an ye plainte don ONU kama Nations Unies na plainte donna ko France kana an ka sigi ka kuma France de ye Daesh ye France de ye État islamique ye France de ye Katiba de Masina ye France de ye Yad Agali ye an ko k'an b'a dalilu bɔ k'a bin k'u kana an ka sigi kɛ France bannen don min ye kabako ye yɔrɔ Mali bɛ CEDEAO la i bɛ don tɔn na de n'i ye problème sɔrɔ tɔn ka i lakana tɔn ka i dɛmɛ Mali kɛlen bɛ ka France convoqué nin y'a combien de temps ye CEDEAO bannen bɛ k'i da don a la CEDEAO bannen bɛ est-ce qu'il y a faamu ka Mali dɛmɛ a ka plainte la ka France diyagoya a kana Mali k'a ka plainte est-ce qu'il y a faamu prévu minnu b'an bolo an ka prévu yira diɲɛ mɔgɔ la ONU na CEDEAO bannen don Mali dɛmɛli kama CEDEAO ko k'ale date nin na wa anw ma CEDEAO ɲɔgɔn organisation ingrate ye parce que CEDEAO ye organisation ye nafa t'a la i bɛ tɔn kɔnɔ problème b'i sɔrɔ tɔn tɛ se ka i dɛmɛ o tuma nafa jumɛn de bɛ jɛ la nafa jumɛn de bɛ an ka jɛ ka ko kɛ ne bolo a nafa ye de pays kelen o kelen ni problème ye jamana min sɔrɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mais CEDEAO kɛlen bɛ k'i ban ka Mali dɛmɛ an b'o bɛɛ la politicien malien minnu bɛ yan ne ma politicien malien à 80% a bɛɛ tɛ dɛ à 80% ne m'u ka communiqué ye ne m'u ka déclaration ye déclaration min b'a yira k'u bɛ Mali soutenir déclaration min b'a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ a ka plainte ko la ONU na ko France bɛ ka baara min kɛ ko France man ka sɔn nin ma ko France ye état terroriste aw ɲɛ b'a parti ba jumɛn na n b'a fɔ parti kelen-kelenninw bɛ minnu y'u ka déclaration kɛ mais à 80% a si tɛ ka état soutenir Mali parti 80% a si tɛ ka état dɛmɛ ani France bɛ plainte ko min na Mali politicien a bɛɛ sigilen de don a fanba sigilen a caman kelen-kelenninw bɛ olu ka ɲi u sigilen de don u natalen bɛ ko halisa ko France bɛ se ka fanga di mɔgɔ ma mais n bɛ min f'u ye an kɛlen don ka bɛɛ remarquer an kɛlen don ka bɛɛ jateminɛ an kɛlen don ka bɛɛ identifier nin kɔfɛ ala mana élection se mɔgɔ o mɔgɔ mana i kanto k'e bɛ fanga ɲini population aw mana vote ye hali u ka 0,5% sɔrɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ votera nin politicien ninnu ye u ka 0,5% sɔrɔ u ka député sɔrɔ u ka conseiller sɔrɔ o kɔrɔ ye ko population k'aw yɛrɛ de ye Mali janfa o kɔrɔ de ye k'aw yɛrɛ de tɛ fɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la o kɔrɔ de ye ko France ka continuer ka Mali minɛ k'o ka di population ye parce que nin na il faut que an ka enseignement tirer il faut que an ka leçon ta il faut que an ka leçon faamu politicien fɛn fɛn bɛ baara la mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ka sɔn ka transition soutenir an k'a bɛɛ identifier an k'a bɛɛ jateminɛ an k'an sigi an ka élection kɔnɔ ala ka élection yira an na donc politicien fɛn fɛn ma an ka plainte soutenir a politicien ni ala ye élection yira an na u tɛ député kelen sɔrɔ u tɛ maire kelen sɔrɔ a politicien ninnu kelen-kelen an tɛ sɔn est-ce que y'a faamu hali ninnu ka sɛ mara hali baganw an tɛ sɔn ninnu ka u mara an sigilen an ɲɛ b'a la o de la an b'a demander Assimi fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ multipartisme min bɛ Mali la Assimi parti politique a y'a bila constitution kura in kɔnɔ a ka parti politique a ka nombre réduit a kana 5 na n'an ma parti politique contrôler n'an ma parti politique nombre réduit parti politique b'an ka jamana ci France nana nɛgɛ ka démocratie modèle min don an kɔrɔ a démocratie tiɲɛ t'a la ko jamana tɛ se ka développer ni parti politique tɛ k'olu de bɛ fanga ɲini n'i ye fangaba don parti politique la k'olu de ka jamana baara k'olu de ka fanga ɲini ko parti politique nombre caya mun de bɛna kɛ bɛɛ de bɛna kɛ ta ɲini n'a ye bɛɛ de bɛna kɛ intérêt personnel ɲini n'a ye bɛɛ de bɛna kɛ ne kelen ta ne kelen posi bɛɛ de bɛna kɛ o ɲinibaga ye e m'a ye ne ye Mali ta k'a lajɛ bi an bɛɛ tiɲɛna bɛɛ ko k'a ka intérêt mɔgɔ si tɛ ka faso bila sanfɛ parce que parti politique cayara plus de 200 partis politiques plus de 200 idéologies dans un pays où il est écrit en devise un peuple un but une foi aw ni ala ni kira cɛ jamakulu kelen hakilina kelen miirina kelen parti 200 bɛ se k'i sɔrɔ o jamana kɔnɔ cogo di n'u y'a dabɔ de k'an ka jamana ci k'an ka jamana écraser u y'a dabɔ de k'an ka jamana détruire c'est le système ne malien tɛ intérêt ɲini n'a ye sinon malien tɛ intérêt ɲini n'a ye
système colonial est intérêt parce que démocratie min nana ma sigi tiɲɛ kan ko multipartisme intégral ko bɛɛ ka se k'i ka parti créer k'i ka hakɛ ɲini ni bɛɛ y'i ka hakɛ ɲini o est-ce que bɛɛ tɛna kɛ intérêt ɲinina ye jɔn bɛna jamana ka hakɛ ɲini ne ye fanga dayɛlɛ ko bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini o jɔn de bɛna liti kɛ sisan jamana ka hakɛ ye o de la parti politique an k'a layɛ an k'a nombre réduit n'an m'a réduit parce que u y'a don an kunna k'an tɛ se ka développer ni parti ma caya hali ka tila k'a don an ka constitution na ko constitution bɛ se ka falen et ko constitution bɛ se ka réviser ko mais ko multipartisme k'o tɛ se ka yɛlɛma aw ni ala cɛ u m'a dabɔ k'an ka démocratie ci multipartisme bɛ faransi m'aw hakili ɲininka o est-ce que faransi jɔra diɲɛ don o don instabilité politique de bɛ faransi n'i ye faransi ta k'a lajɛ diɲɛ don o don ni mɔgɔ min bɛ majorité la i b'a ye ni remaniement kɛra dɔ bɛ bɔ majorité la olu bɛ taa opposition na opposition fana mɔgɔw bɛ tila ka n'u yɛrɛ sɔrɔ majorité la a bɛ kɛ jouer tan ɲini faransi système dɛ anw y'o système kelen de copier an fɛ yan ka sɔrɔ an danbe tɛ an ka culture tɛ an m'a min an m'a bɔ il faut que o de ka dabila ne bɛ aw ɲininka démocratie tɛ Chine parti kelen bɛ est-ce que a ye Chinois bali ka développer est-ce que aw bɛ parti ko kumaba mɛn Russie ya Russie est-ce que aw bɛ parti ko kumaba mɛn mais Russie ma développé à première puissance tɛ bi wa ne bɛ aw ɲininka o a ye taa pays arabu ta k'a lajɛ parti ko kɛlɛba min b'anw fɛ yan est-ce que o parti ko kɛlɛba bɛ pays arabu la mais pays arabu n'u bɛɛ développera pays arabu bɛ bi Mali ɲɛ u bɛɛ développera u bɛɛ ye sɔrɔ kɛ cɛ an sera niveau dɔ ma il est temps an ka misijugu ta a gere ma il est temps an ka kɔgɔ da kɛlɛ la o de la victoire et gloire la anw bɛna nin bɛɛ kɛlɛ kɛ Maliens a ye victoire et gloire a rejoué aw bɛ hakilina min kɔ aw bɛ ŋaniya min kɔ aw bɛ tagasira min kɔ an bɛna o baara de kɛ aw ye victoire et gloire kɔnɔ aw bɛ fɛn min fɛ an b'o baara de kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ hakilina fila tɛ anw motivé an ka kɛ réseaux sociaux sanfɛ aw bɛ ka min miiri min ka di aw ye an b'o baara de kɛ wa an b'o ɲɛfɔ an ka jamana marabagaw ye u k'o baara de kɛ peuple ka volonté ni ala sɔnna o de bɛ kɛ peuple ni bɛ min kan victoire et gloire la an b'o demande de kɛ wa ni ala sɔnna autorité u bɛ baara kɛ ni a hakilina ye an b'a hakilina ɲuman don u kɔrɔ ka sɔrɔ pression tɛ donc an sera niveau dɔ ma il est temps an ka parti politique limité sinon a bɛ Mali détruire a bɛ Mali tiɲɛ a b'an bɛɛ kɛ intérêt ɲinina ye a b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ a b'an fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka bɔ tubabuw ka modèle de démocratie la opposition majorité multipartisme est-ce qu'il y'a faamu i ni mɔgɔ bɛ jɛ ka fanga ɲini ni kɔni dɔ kɛra e b'i sama ka bɔ o la e bɛ t'i ka parti créer e bɛ tila ka bila o la opposition na n'i t'a sɔrɔ don min na i bɛ bɔ opposition na i bɛ na majorité la o système min bɛ France o kelen de bɛ Mali la o kelen de bɛ Sénégal o kelen de bɛ sous région na il est temps Mali ka fu siri a ta dan na an tɛ parti politique an t'a caman fɛ parti politique a nombre ka dɔgɔya parce que ni parti politique cayara France b'i ka donyɔrɔ sɔrɔ o de la aw m'a ye tuma bɛɛ i mana parti politique ta k'a lajɛ souvent i b'a sɔrɔ opposition dɔ a caman opposition ni France bɛ baara kɛ a caman opposition i b'a sɔrɔ ni France bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ donc ni majorité n'o président n'o banna France ka fɔta ma France bɛ opposition su k'u bila a la an sera niveau ma il est temps qu'on prenne vraiment nos responsabilités vraiment n bɛ aw fo k'aw barikada salamu aleykum